N dɔgɔmuso n burankɛ ko dun? A ma ɲɛnabɔ fɔlɔ. A ma ɲɛnabɔ fɔlɔ. Ayi. Ɔ Ala ka ɲuman dɔn nɔgɔya. Amina yarabi. Ala k'aw sɔn. Amina. Ala ka garijɛgɛ ɲuman Amina d'aw ma. yarabi. Don jumɛn i tɛ taa baarayɔrɔ la? Bon n tɛ baara kɛ samedi ni dimanche de. Ɔ n'i ye temps sɔrɔ i bɛ n sɔrɔ so an bɛ fila Problème fila fosi t'a la baro. grande sœur. Awɔ. Awɔ. Ko ani i farala k'a taara cɛ wɛrɛ nɔfɛ. K'a y'i to yen ka taa dɔ wɛrɛ nɔfɛ. Awɔ kɛ, o kɛra, o kɛra. Mun nana n'o ye? Bon musow ka choix de don, fɛn m'u diya u b'o de kɛ. Aa e ma foyi k'a la? N ma fosi k'a la. Ah mais n y'a mɛn fɛnɛ k'a fɔ ko ko in y'i tɔɔrɔ dɔɔnin. Ah, Mais i digira. kana bila i nin kan. Kana ko dɔw jateminɛ. Nin bɛ ne yɛrɛ hakili lasigi. Nin kɔrɔ b'a jira k'a fɔ halisa jɛ a ka ɲi. Ee a b'a nɔ la. Ee nin bɛ ne hakili lasigi. A kɛra balima ye o. I donna n jigi kɔrɔ. N'Ala sɔnna a ma. Ɔ n'a nana i b'a f'a ɲɛna a bɛ n sɔrɔ n fɛ yen. Kosɛbɛ. Nɛnɛ ee wala i nana n ka wele lamɛn a diyara n ye. I ni ce ni baraji. I ye n bonya Ala k'i bonya. Wa n ye fɛn fɛn f'i ɲɛna n ma ban si la a si ma. A diyara n ye yɛrɛ de. N bɛ ko bɛɛ kɛ nin ko kana se ka sumaya bilen. I y'a mɛn? N'Ala sɔnna a ma. O tɛ foli ko ye. I yɛrɛ ye ko fɛn fɛn fɔ i n'a fɔ grande sœur yɛrɛ ko ya kuma bɛɛ ɲɛfɔ n ɲɛna cogo min na. Komi mɔgɔ ɲɛnama ko don. Donc n tɛna se k'a fɔ ko n bɛ kuma ko kuma lankolon ni kuma taayɔrɔw janya o ko la. Mais n'Ala sɔnna a ma a ko Ala k'a ɲa ka d'an ma. E yɛrɛ fɛnɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye. I yɛrɛ ye mɔgɔ Wala i ye n bonya. I ye n dɔn i kɔrɔ ye. Wa i ye n dɔn i kɔrɔ nɔfɛtɔ mɔgɔ ye. A diyara n ye kojugu. N'Ala sɔnna a ma Bɛngali yɛrɛ fana mana se yan n bɛ n fɛla fɔ ale fana ɲɛna. Komi ale ni e kɔrɔmuso fana tun ye ɲɔgɔn ye. U ye dɔ fɔ ɲɔgɔn ye. Ɔ n'a kɛra cogo min na a ko kɔni tɛ sumaya tuguni. I y'a mɛn? A diyara n yɛrɛ de. I ye n bonya Ala k'i bonya. Ayi o tɛ foli ye grande sœur. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina yarabi. N'i taara i ka foli fɔ somɔgɔw ye. Awɔ u b'a mɛn n'Ala K'u bɛɛ sɔnna. lajɛlen ni ɲankuma. U b'a mɛn n'Ala sɔnna a ma. Ka mun fo? N'Ala fɛ. Ala Ala e de ko ko ni hadamaden kɔnɔna filila k'an ka jɔ ko fila seli ko k'e Ala wele k'e bɛ an Ala jaabi Ala e ye lajarabi min se ne ma lajarabi in kunnen don ne la nka Ala ne bɛ e wele ne muso furu san 10 ni kɔ ye bi ye n ma den sɔrɔ jango k'a tiɲɛ e Ala de bɛ den di mɔgɔ ma wa e Ala de bɛ maa jɛ den na ne b'i deli Ala maɲumako yɛrɛ kun tɛ Ala la Hali n'a kɛra den kelen pe ye, n'o de bɛ ne bafin golo la, e k'o di ne furumuso ma. A fana bɛ se k'a ɲɛnajɛ ni woloden ye cogo min na. Maa y'o kɛ, e Ala k'o kɛ. Maa m'o kɛ, e Ala k'o kɛ. E Alaba in ko k'i ka kiraba bonya kama. N'i ye kira min dan k'o fisaya ni danfɛn bɛɛ ye. Abdoulaye den ni Aminata den, kisi ni nɛɛma b'a ye. Se tɛ ne ye dɛ, se ye e Ala de. Wa ne tɛ se ka foyi kɛ k'e Ala wele. I ka den kelen nɔgɔya ne muso ye walasa an bɛ se ka ɲɛnajɛ n'o ye cogo min na. Ok, nene komi ni y'a diyara n ye trop i m'a faamu komi grand sœur bɛn'a kan bon n bɛna ci f'u ɲɛna u k'a ko teliya quoi mun ye n sɔrɔ tɛmɛnen u kana na n sɔrɔ bilen quoi i m'a faamu. Ok, n yɛrɛ ye Bengali i yɛrɛ fana ka ko diyara n ye komi i yɛrɛ ye worobɔ ko min yɛrɛ fana fɔ o yɛrɛ diyara n ye ka tɛmɛ parce que ne yɛrɛ tɛ fɛn a ko ka kɛ i n'a fɔ kanu ko ye parce que kanu yɛrɛ laban ye dusukasi ni fɛn. E Gafu, Gafu tɛ yan? N b'i fo i tɛ n laminɛ. I bɛ n fo mun na? O tuma n ka foli juru de b'i la n'i bɛ n fo wa? Han? Gafu. Lala, i b'a dɔn n bɛ kumakan kelen f'i ye i dɔgɔkɛ Bengali kuma n'a ye n'a b'a ka ko la n t'a dɔn ni musoko min b'a la walima ni musoko min b'a la a k'a ta ka bɔ n dɔgɔnin kan. Ɛ n b'i fɛ n t'i fɛ o sera ko la komi a kɔrɔmuso de ka d'a ye a ka fɛɛrɛ kɛ a ka taa kɔrɔmuso nɔfɛ a ka fara n dɔgɔnin na mais kuma bɛɛ a mana ye da la a b'a attaquer o tuma mun de bɛ yen nɔ ala y'a kunsigi a bolo kana s'a ma. E Gafu, an sera foyi ye. An tɛmɛna yen ka Lala komi e dɔgɔkɛ y'a jira k'a fɔ k'a kɔrɔmuso de ka d'a ye donc a b'a essayer k'a bɛ manamana ko kɛ ne dɔgɔnin na o m'a bɔ a y'a ye o taara k'a bolo da sisan kuma bɛɛ a bɛ taa attaquer n b'a dɔn hali n'a bolo dara a kunsigiden kelen kan a bɛ bɔ a da kama bɛɛ o tɔ tɛ musoko ye o tɔ ye ko wɛrɛ ye. Gafu, e ma miiri ka tasi ka nin kuma fɔ dɛ. Donc ne dun tɛ relation ko ninnu fɛn ne tɛ fɛn ka don olu ko ninnu na donc ni grand sœur yɛrɛ y'a ko fɛn ka bila yɔrɔ min na n'an ka hɛrɛ bɛ min na yarabi a ma Ala k'u latigɛ Ala k'a ɲa ka d'an ma. O filɛ nin ye aw mɔgɔ kalannen ninnu a ka ko ka ca dɛ. Ee an ka ko man ca dɛ n'an y'a fɛn ka bɛrɛ bɛn an yɛrɛ ma cogo min na a bɛ ten de. Ok, n y'a mɛn bon komi n tɛ fɛ i ka temps perdu n bɛ taa. Ok. Ɔ grand sœur i bɛ n ka fo. Awɔ n'Ala sɔnna ma a b'a mɛn. Ka miiri mun na? Gafu, a fɔ bɛnbaliya min donna e dɔgɔmuso ni ne dɔgɔkɛ cɛ e nɔ tɛ e de m'a daminɛ ne bɛ miiri e bɛ tasi a fɔ nin kuma in bɛnnen bɛ e da kɔnɔ ka fɔ. Mun de la? Ne dɔgɔnin tɛ n dɔgɔnin ya. E ma kan k'i miiri ka nin fɔ. Ne dɔgɔnin tɛ n dɔgɔnin ya. Mais Gafu i b'a kalama e ye mɔgɔ molobali de ye. Kosɛbɛ. E ye mɔgɔ siri tigɛlen de ye. Kosɛbɛ. I b'a kalama ne ye bila minɛ min kɔnɔ e bɔr'o minɛ kɔnɔ. Ne ka jugu n'o bɛɛ ye. Ja e bɛ tan de nka e tɛ. Ne ma dɔwɛrɛ f'i ye koyi. N bɛ min nɔfɛ i dɔgɔnin hali n'a bolo dara n dɔgɔnin kunsigiden kelen kan k'o tɔ ye musoko ye fanga de b'an bɔ ɲɔgɔn na. Han aa Gafu i ma miiri ka nin fɔ dɛ i tɛ pewu i dɔgɔnin ta e dɔgɔnin ye muso de ye ne dɔgɔnin ye cɛ de ye a tɛ mɛn san se bɛ muso ye ne dɔgɔnin bolo mais e dɔgɔnin ka cɛ ko n'Ala sɔnna ma an bɛ o ye dugu in na.